An balima ko nin b'a kan na bita an bɛna bita kɛ fini don ye n'an bɛna don minnu gasi la a bɛ yafa an ma an ta ye bilasirali ye komi mɔgɔ i bɛ kuma fɛn na i bɛ mun dɔn dɔɔni komi yan nɔ amerikɛn noir ninnu caman mɔgɔw tɛ sɔn k'u to ta baara la parce que u ka don fini ninnu donc minnu bɛ tunkaragɛya la o ni fɛn ninnu donc n'olu bɛ se k'u ka tamuta sɔrɔ nin na donc u b'o dɔn donc ni fini don ta y'an ka an kɔlɔsi o la n'i bɛ taa milieu mun na i b'o coutume adapter pour que i ka se ka fɛn sɔrɔ o yɔrɔ la k'a fɔ i tɛ se k'i ka fini don wɛrɛ la ni baara jiginna o tɛ donc an kana an ka fini don ta ninnu kɛ komi kadɔw ye ne ka jɔ parce que ne ba ye bozo ye sɔmɔnɔ donc an kana an ka fini don ta ninnu n'an bɛ taa baarakɛyɔrɔ la an kana kɛ komi kadɔw ta bɛ kɛ cogo min donc an ka fini don an kan na donc an bɛ tɛmɛ komi tarawelelaka ninnu bɛ fini don cogo min bamanan tarawele ninnu bɛ fini don o ni danbɛlɛlaka ninnu an kana k'olu ta cogoya n'an bɛ taa tubabu baara ni baara wɛrɛw la olu bɛ se ka don kɔfɛ n'an jiginna ka bɔ baarakɛyɔrɔ la komi ne ta ye a bɛ se k'a fɔ bilasirali ou bien ne kɔni ta ye ne bɛ information di information minnu komi n ka baara la n y'a fɔ aw ye n bɛ baara mun na n mɛnna a la dɔɔni donc dɔnniya fitinin mun bɛ yen n b'o de tila n badenw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ dɔw nafa yan nɔ minnu bɛ avantage la a bɛ se ka kɛ a bɛ dɔw nafa Mali la n'o kɛra fini don cogo wagati yɔrɔ donc an bɛ taa Maliko in de don halisa donc an bɛ taa fini yɛrɛ loi ye jumɛn baara yɔrɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ yen u bɛ tenue di mɔgɔw ma i k'a don i b'a sɔrɔ i kan ka mun don u b'o f'i ye o baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen u t'a f'i ye baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen i tɛ uniforme don donc an bɛ taa dɔw bɛ yen u b'a exiger n'u y'a exiger i kan bon Ameriki loi ye u bɛ tenue d'i ma u b'o tenue d'i ma ou bien o t-shirt ou bien pantalon o ni fɛn ninnu donc an bɛ taa yan yɔrɔ la ni fini sugu de kɛlen don ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ surtout minnu bɛ kurusi don ka t'o o bara sanfɛ donc a bɔra yɔrɔ min ko k'a bɔra dɔw ko a bɔra ko kasoladen minnu parce que u tɛ sɔn ka ceinture d'u ma parce que u bɛ ceinture kɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ n'u bɛ kaso la donc u ka kurusi ninnu bɛ bonya o ma ou bien kurusi ninnu ka surun u ma donc u b'a jigin fu u bɛ kurusi ninnu jigin fu bɔ bara la donc dɔw yɛrɛ ko a dɔw ko minnu b'u ka kurusi jigin bɔ bara la olu ye pedew de donc an bɛna foto dɔw lajɛ n'i mana ye sisan n'i donna Ameriki fɛn na circulation na sisan i bɛ siɲɛ caman ye u bɛ fini don correctement bon les noirs an bɛ se ka an balima farafin ninnu caman bɛ kurusi yoro komi ta u ka silipow kɛnɛma ni fɛn donc yan nɔ i bɛ kɛ komi malangolo mɔgɔw to i ka ko ta sɛbɛko la an b'an janto yɔrɔ la quoi parce que a bɛ komi an ye communication définie cogo min les choses qui sont non verbales u tɛ sɔn k'a fɔ mais ni mɔgɔ min ka kurusi bɛ yoro komi ta a bɛ komi i ye malangolo de mɔgɔ t'i jate mɔgɔ ɲɛnɛman fɛ n'i bɛ taa maki ni fɛn ninnu na i bɛ se ka min bɛ se ka kɛ komi sisan mɔgɔw b'a fɔ ko style don quoi k'u ka style don mais style bɔra yɔrɔ min na bɔ yɔrɔ ɲuman t'a la quoi donc an b'an janto nin kurusi yoro cogo ninnu na Mali dama an ka rappel ninnu fɛn ninnu b'a kɛ tile la o ni fɛn donc denmisɛnninw b'a ladege mais u t'a kɔrɔ dɔn mɔgɔw yɛrɛ b'a k'u ka style ye mais u t'a dɔn kɔrɔ jugu de b'a la an k'an janto yɔrɔ la an ye masakɛdenw de an ye maabadenw de hali n'an tɛ an bɛɛ tɛ masakɛden an ye maabadenw de an bɔra maabadenw de la n'an bɛ yɔrɔ min an k'an yɛrɛ bonya k'a fɔ ko ne bɛ ka nin fɔ ne ma kurusi yoro jeune nama non c'est pas vrai ka ne to lycée ni fɛn ninnu na n ye kurusi yoro mais depuis n y'a kɔrɔ dɔn n ye n fara t'a la depuis n y'a kɔrɔ dɔn sisan depuis n y'a kɔrɔ dɔn lycée la n ka kurusi bɛ don correctement k'a fɔ ko race wɛrɛ t'a kɛ n'i mana ye chinois b'a kɛ tubabuw b'a kɛ mais mɔgɔ b'a kɛ a tigilamɔgɔ bɛ considéré comme malangolo Amérique ou bien Mali la donc an b'an janto o la n'i taara baara ɲini i ka Facebook ni photo sugu de b'i ka Facebook la i ka kurusi yoro o t'i bonya sisan ne y'a fɔ n'i bɛ baara ɲini na sisan mɔgɔw b'i ka Facebook ninnu contrôler i bɛ fɛn minnu kɛ donc i bɛ kurusi don cogo min n'o bɔra i ka silipo fɛn kelen u b'a fɔ ko maloya tɛ nin na u b'a fɔ ko maa ɲɛnama den tɛ
hali mɔgɔ dɔw yɛrɛ tɛ sɔn k'u den u tɛ sɔn ni maa sugu ka tugu denmuso kɔ donc an ka musolakaw tɛna foto caman bila olu ma an ka musolaka ninnu a ye masamusow de an k'an yɛrɛ bonya an ka silibo dɔ ninnu dabila kɛnɛmana la u t'an an danbe ye an ye hɔrɔnmusow de hɔrɔnmuso ni fɛn dɔ n tɛna o foto ninnu kɛ yan n bɛna hɔrɔnmuso fini an kana kɛ kadɔw ta ye fini langolo ye parce que n y'a fɔ ye ne ye kadɔw ye ne ka jɔnw ye donc kadɔw de bɛ fini langolo kɛ n tɛna an ka hɔrɔnmuso ninnu foto o langolo ninnu bila n ka fɛn na an ka musow ka bon u ma quoi an ba n'an kɔrɔmuso n'an denw a y'aw janto yɔrɔ la a bɛ fini sugu minnu don a ye maabadenw de an ka culture présenter culture kura ninnu an ka ɲumanw t'a la an ka kolonw bila n'i y'a fini yɔrɔ ni y'a kolon Amérique kolon dɔ ye donc n'a i bɛ tubabu baara la i fana b'i kɔlɔsi i bɛ fini minnu don ka taa an ka denmisɛnnin dɔw yɛrɛ u ka fɛn bɛ perdre u ka baara bɛ perdre à cause de ça donc an b'an janto yɔrɔ la donc n'i bɛ tubabu baara la o tɛ kelen ye donc tubabu baara ni farafin baara tɛ kelen ye donc an ka finiw bɛ yen fini minnu i mana don a bɛ se ka présenter tuma bɛɛ komi ni style ninnu cogoya ni fɛn ninnu donc hali ni tɛ tubabu fini fɛ i bɛ se ka ni fini sugu ninnu an ka hɔrɔn fini ninnu don olu bɛɛ bɛ yen mais n'i bɛ tubabu baara la i b'i janto u bɛ fɛ i ka tenue sugu minnu don quoi i bɛ milieu mun na i b'a essayer k'o adapter mais n'i jiginna i bɛ se k'i ka fini minnu ka di i ɲɛ ye i b'o don n'a kɛ a bɛ se ka kɛ africain fini ye a bɛ se ka kɛ fɛn ɔrɔbu ninnu yɛrɛ fɛn donc an b'a janto u bɛ dulokiba ninnu donc comme malikɛw de don o de ye ne ka fitinin mun kun ne bolo k'o fara o kan o y'o ye an balimamuso ma foto caman k'a la aw kama parce que an ka hɔrɔnmuso ninnu caman fɛn kelen u bɛ ko la ni fɛn ninnu don a y'aw janto yɔrɔ la a ye masamuso a ye silamɛdenw de ni n ko silamɛdenw a ye chrétien ni musulman denw de an k'an janto ni maabadenw masakɛdenw donc a y'aw janto yɔrɔ la an ka culture ninnu mɔgɔ caman ta tɛ kelen ye donc an bɛ se k'u ka culture ɲuman ninnu ta an bɛ se k'u ka yɔrɔ ɲuman ninnu ta u ka yɔrɔ kolon ninnu an k'a t'u bolo o kɔni ye ne ka information mun bɛ ne bolo ko da tenue de travail kan o y'o ye ala ka hakilito ɲuman d'an ma ala ka video wɛrɛ yira n na ni y'a tulo garisɛgɛ bi a balimacɛ don ko nin b'a